ka nafolo karaba k'a sɔrɔ tile 41 nam aba mina dalu dɔ di ma su in na cɛ n ka na ala ka kuranɛ na nam ma deli k'a kɛ cɛ si ye nam ko tile 41 yɛlɛma ma don a ka ko la o ma deli ka kɛ ayi o ma deli ka kɛ a ye kumakan in partager ko Konate kumakan don cɛ n ko mina dalu dɔ di ma su in na nam wallahi cɛ ma deli k'a kɛ diɲɛ maa si ye nam ko tile 41 yɛlɛma ma don a ka ko la o ma deli ka kɛ mais nin ye Konate siɲɛ fɔlɔ ye cɛ n ka kuma dalu in ka réseaux sanfɛ cɛ bilahi cɛ Konate aba dɔnni ye wulibali de siga t'a la maa minnu ko ma da dɔnni na nam k'u ma da ko la cɛ ko Konate b'u wele u ka nin kɔrɔbɔ ala kama u b'a kɔrɔ wallahi wulibali don n'i ye nin video in lamɛn nam ka fantanya gɛlɛn t'i kan n'i m'a kɛ Konate t'i yafa i ma cɛ sabu n y'a bila diɲɛ bɛɛ de kama nam ka gɛlɛya kɛlɛ ka fantanya kɛlɛ cɛ n bɛna garizigɛ nafolo lakile nam n bɛn'o de d'i ma su in na i tulo dayɛlɛ i ka Konate la cɛ kuranɛ y'a bɛɛ wallahi aba nam an ka client minnu bɛ Faransi cɛ minnu bɛ Amérique nam olu bɛ Konate siriya wallahi ya mais su in na n bɛna min kɛ cɛ aba min maa 7 ta nam olu ka kɛ seere ye quoi cɛ min maa 7 ta nam min baara in kɛ u ye fu cɛ tɛtɛmɔ bilahi talahi a tɛtɛmɔ min maa 7 ta cɛ min baara in kɛ u ye nam n tɛ dɔrɔmɛ 1 minnu la maa 7 Konate tile 41 ni yɛlɛma ma don u ka ko la cɛ u k'a lakali diɲɛ bɛɛ ye ko Konate kumakan don cɛ dɔnni ye wulibali de wallahi wulibali don kabi ala ka n da nin ye siɲɛ fɔlɔ ye n ka kuma nin ka réseau sanfɛ cɛ aba nkalontigɛla nam namaratɔ janfanci cɛ olu de cayala wallahi mais ni tiɲɛ da de la nkalon kuma ta bi sanga sɔrɔ siga tɛ na ni wulibali ye Konate o ye dalu jumɛn ye cɛ nga misifima baara cɛ aba yɛrɛ jaabi tigɛ su in na ko n kumana a kan wallahi misifima baara n bɛna kɛ mɔgɔw ye aba cɛ bilahi o bɛ diya n ye turafima nafolo baara nam wallahi cɛ aba ni cɛ o cɛ y'a kɛ nam tile 41 cɛ ala bi sɔn yɛlɛma dɔ bi don e ka ko la n y'a kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye u b'a si wallahi siga tɛ na Konate o misifima baara in cɛ aba dɔnni yɛrɛ yɛrɛ de don wa ye tiɲɛ dɛ n'i bɛ fɛ ka dɔnni kɔrɔbɔ nam ka nafolo baara kɔrɔbɔ cɛ wallahi na misifima baara kɛ Konate fɛ yan siga tɛ na i ye kɔrɔ boli ka dɛsɛ ka kilebi boli ka dɛsɛ cɛ e ma ɲɛ fosi sɔrɔ nafoloko la Nam. i ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ yala cɛ dɔnnibaa yɛrɛ man dɔgɔya sa wallahi a dɔgɔyara nkalontigɛla de cayara nkalontigɛla de ka ca réseau sanfɛ cɛ mais Konate bɛ ka dɔnni yɛrɛ yɛrɛ de f'i ye su in na quoi. wallahi nin y'a hakika de ye ɔ ni maa min bɛ fɛ k'a kɔrɔbɔ nam maa 7 min de don o de ta Cɛ. daminɛ na Nam. maa k'olu ye fu cɛ baara in jɛnya ye semaine 1 de ye cɛ a bɛ kɛ semaine 1 de kɔnɔ nam n kɛlen don ka maa dɔw fɛnɛ sugandi cɛ minnu bɛna kaliwa dɔn siga t'a la i y'a faamuya namu mais dɔgɔkun 1 Nam. baara bi ban pewu cɛ maa o maa bɛ fɛ k'a kɛ nam maa 7 cɛ a ye weleli kɛ numéro in na cɛ plus 223 72 24 02 98 cɛ u ka weleli k'o la quoi aba wallahi Konate a ye n bɛ tila ka numéro dɔ di k'o kɛ seere cɛ maa o maa ye baara kɛ Konate bolo Nam. aba o numéro wele o de bi kɛ seere o de b'i garanti a tɛ tɛmɛ o kan Konate Bilahi. siga tɛ na su in na n bɛna dɔnni yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ka f'i ye quoi Wallahi. maa lankolon de cayala kojugu wallahi I y'a faamu? n y'a faamu bon ni numéro 1 in cɛ n'i ye weleli k'a la i bɛ ne yɛrɛ de sɔrɔ ye tiɲɛ plus 223 72 24 02 98 cɛ maa minnu yɛrɛ bɛna baara in kɛ o dɔnnikɔrɔ don wallahi o dɔnnen don ne ka client minnu bɛ Faransi Nam. ani Amérique cɛ aba u bɛna nin mɛn sisan u bɛ Konate o wele bɛ kɛ bilahi u y'a kɛ ka tɛmɛ o y'a Ivoirien dɔw fɛnɛ bɛ yen cɛ olu yɛrɛ ye nin kɛ ka tɛmɛ ka sɔrɔ n ma kuma ka réseau kan fɔlɔ yɛrɛ wallahi o caman ani Burkina bɛ damadɔ fɛnɛ y'a kɛ Cɛ. ka sɔrɔ n ma kuma a kan o kɛra i y'a faamu n y'a faamu mais ni mɔgɔw y'a ye n'an y'a kɛ maa 7 ye olu ka kɛ seere ye cɛ diɲɛ bɛ n'a o lakana bɛ kɛ mais nin ye siɲɛ fɔlɔ ye n ka kuma ka réseau sanfɛ cɛ
y'a faamuya o la ni kuma surunya dɔrɔn komi réseau la kuma don n'o tɛ mɔgɔ caman dabali bɛ ka ban Konate e ni étage ba ninnu jɔ i ye ni mobile ba ninnu san ne dun ko mɔgɔw ma o tɛ moriya ye donc mɔgɔw dabali bɛ ban la mun de y'a lase ne ma a b'a yɛrɛ yira ni waso tɛ o kabi Ala ye n da ma deli k'an jɔ n ka du dɔ kɛrɛfɛ k'a fɔ ne bɛ se moriya la o de la n ye nin du ma deli k'an jɔ n ka mobile dɔ kɛrɛfɛ ko n bɛ se moriya la o de la n ye mobile san o tɛ waso ni yɛrɛ yira ye Konate tile kelen t'o kɛ ne ye maa sɛbɛlama de ye ne bɛ kuma maa sɛbɛlamaw fɛnɛ fɛ wa maa sɛbɛlamaw de bɛ ne wele aba ne da tɛ don manamana ko la i ye kuma faamuya o ye denmisɛnninw ka baara ye mais Konate bɛ kuma jɔya kuma man di da kelen na ko n bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ye ni mago bɛ Konate la +223 72 24 02 98 hakɛto b'a